على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما الله سبحانه وتعالى تنو كألفو كولي نماندو كبركة أقوفي كسليان كنت محمد صلى الله عليه وسلم أنا كسودن كيو أنا كالصحابة أني مغو تغروكو فكتاسي القيامة جودما. أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكام فرا أجمع كلينكا دوني نفما ألكو نغيا ننا وبلا جليني دوني مو نابا نفا جيكونو أن اللاهرة. أمي على دلي ألك هيركا بلا جليني ألك همنكو نغيا ألك أنجنمو يافا ala kan fara ɲɔgɔn kan fi jannatil firdausil a'la. an bɛ ala deli ala ko kan bɛɛ lajɛlen. o tɛmɛnen kɔfɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka walanda kɛnɛ kan n'o de ye usulul iman fi daw'il kitabi wa sunna, limaniya jɔsenw i n'a fɔ o sabatira kuranɛ kɔnɔ cogo min na ani kira ka hadisaw sallallahu alayhi wa sallam. an bɛ limaniya jɔsen filanan de la n'o de ye ka limaniya ni ala ka mɛlɛkɛw ye. walanda tɛmɛnen an ka kuma bolila mɛlɛkɛw kan k'a fɔ ala ka danfɛnw don, a y'u dan ka bɔ nɔɔrɔ la, ti ala sɔsɔ, a y'u yamaruya ni fɛn mun ye u b'o kɛ. an t'u mankutu k'a fɔ cɛw do walima musow do. u tɛ dumuni kɛ, u tɛ ji min, u tɛ sɛgɛn, u tɛ décourager, u tɛ furu fana kɛ. nin de ye ala ka mɛlɛkɛw ye. mɔgɔ si t'u hakɛ fana dɔ fana kɛra Allah subhanahu wa ta'ala. masha Allah, a durusira kosɛbɛ. ala ka nafa n'a ye diɲɛ kɔnɔ ani lahara. o la walanda tɛmɛnen na an ka kuma kun bolila u danna ka bɔ nɔɔrɔ mun kɔnɔ. o de ye ko ala ye nɔɔrɔ dɔ dan ka mɛlɛkɛw dan ka bɔ a kɔnɔ, i n'a fɔ adamadenw danna ka bɔ bɔgɔ la, jinɛw dara ka bɔ tasuma na. bon an kun y'a kanu o yɔrɔ in na an ka kuma kun bolila sahabanennaw u ye dankari mun kɛ mɛlɛkɛw la ani u ye kuma jugu minnu f'u ma. o la an kun y'a fɔ ko an bɛna kuma u ka hakilinaw ka nin kɛnɛ in kan. lakin an karamɔgɔ dɔ a bɛ darisu in lamɛn, a k'ale yɛrɛ ka kitabu b'a bolo a bɛ k'a lamɛn. ale kun b'a ye limaniya jɔsen duuru in ko an bɛ filanan kɔnɔ, n'an tilala la waati mun na u ye dankari mɛlɛkɛw la yɔrɔ minnu na an bɛ kɔɔriyali kɛ ka taa ma, ka sabu kɛ n'an y'an sigi k'u ka hakilinaw de fɔ an bɛna fɛn dɔ mɔgɔw hakili la u tɛ fɛn mun dɔn, walima juguman bɛna ko ɲuman ɲɛ. o la ɲuman in mana fɔ a tɛ fɛn ɲɛ, mɛ fɛn mun ye sawaba ye o ka fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ. o kɔfɛ u ye dankari u la yɔrɔ mun na, u ye silamɛw fɔnkɔɲɔgɔnya yɔrɔ mun na an bɛ kɔɔriyali kɛ ka t'u ma. wa n'i y'o taabolo in filɛ, o yɛrɛ ye ne yɛrɛ ka taabolo ye darisu kɛcogo la, ka sabu kɛ Allah subhanahu wa ta'ala n'i ye kuranɛ filɛ, n'a bɛ kuma ɲuman kan a b'a walawala, mɛ n'a bɛ kuma juguman kan a b'a mɔ k'a d'i ma. ni ala bɛ ɲumankɛlaw ka ɲuman fɔ, u ye nin kɛ ta, u ye nin kɛ ta, u ye nin kɛ, u ye nin kɛ, nin b'u ye, nin b'u ye, mɛ ni juguman dɔ dɔrɔn a b'a da kumaden fila ma dɔrɔn k'a d'i ma, a t'a fɛ ka juguman in walawala i ye kosɛbɛ. walima kuma dɔ la Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɛ k'a jira n na k'a fɔ juguman mun bɛ yen walima fɛn mun tɛ sababa ye mɔgɔ man k'i yɛrɛ sogola n'o ye, e ka tiɲɛ bange juguman bɛ dɔw kɔnɔ. dɔnnibaw y'o misaliya caman fɔ. o misaliya dɔ ye an delila k'a fɔ yan
الله سبحانه وتعالى أقمنا دون اللالوكا سورة تغبي قرآن كونو الشعراء كما دوناوكا كما شعرو وبيت دون اللي نيورينا أنكر مغدوبي دكتور سيدي بي نندرسو ينفوليا أيوة كان أكلي جيكي كما دولا كما ينيانا كسوغا ko kasabu ke nango asyuara ko dongel lalaw ka korotoye bamanangana ko ante bamanangame ko sobe yado maragay bamananga fo chogo abe famiyala lakin ako anga fo kuma donaw kasabu ke ashiru français la we poème ani chanson te kelenye idan nango dongeli ani shiru utekelenye afamira idan ama fo kuma donaw ko fo sora an kun y'a fɔ ko dɔnkilidalaw kɔfɛ sɔra an bɛ ala yafa deli ka bɔ ma an karamɔgɔ dɔ y'an wele an'an kɔrɔkɛ dɔ a ko kuma in bamanankan na ten k'a ma tile n ko ala ka yafa ma an tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ idan ala kumana kuma dɔnnaw kan mɛ a b'a fɛ k'u lagosi k'a sabu kɛ a caman tun bɛ kuma lankolonw de fɔ u ka kuma in kɔnɔ n'u bɛ jansali kɛ surtout arabu jahiliya waati la u bɛ musow de jansa kosɛbɛ ani gulɔ anu ka yelenga fɛnw ala ye sɔran jigi sɔran in aya 250 ani 50 walima 60 kɔ mɛ sɔran in bɛɛ kɔnɔ sɔran in tɔgɔ dar'u la ala ma kungo ka fɔ sɔran laban na a ye korɛli kɛ ka tuma ko wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wala ala ma sɔn ka waati jan d'u ma a ye ɲuman de fɔ ko wala wala fo ka taa se sɔra laban na dɔrɔn a ye koriyali kɛ ka t'u ma k'a fɔ ninnu fana bɛ yen dɛ mɛ u ka kiri ye ala bolo nin de o misaliya wɛrɛ an delila k'a fɔ ye an bɛ segin a kan k'a sabu kɛ dɔnni kuma k'a taa ni ka segin o bɛ dɔnni sabati dusukun kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ye sɔra jigi kira kan n'o de ye suratul kawthar alkawthara koji kofo sora walma hera kofo sora o sora njigine kira kan a jigin kunye de mogo do ye dangari ala kira la sallallahu alaihi wasallam ako magangaw ma ku ka kira ye ka to ye ko ninga wati ye wati kungurunde ko na sara o ya ka ko bane ka sabu ke den cema mato ako a fatura ka musoman kelen de to ko na fatura do ko ya ka ko bane kuma mun filɛ nin ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye nin cɛ in jaabi ka sɔran dafalen jigi kira ka sallallahu alaihi wa sallam mɛ sɔran daminɛ ala ko cogo di a ko kira ma inna a'tainaka al-kawthar e kira Muhammad ne Allah subhanahu wa ta'ala nye al-kawthara koji di ma lahara kɛnɛ kan k'i bonya n'a ye k'i dusukun lafiya n'a ye kuma mun fɔra a digiri la dɛ mɛ i k'a dɔn denw ye diɲɛ ko de ye mɛ alkawthara koji bɛ lahara de o hɛra ka bɔ ka tɛmɛ diɲɛ den kan a ma dan o ma de a ko fasalli li rabbika wanhar seli i tigi ala ye i ka kansɔgɔli kɛ i tigi ala ye o kɔfɛ de sura laban na ala ye cɛ in jalaki a ko inna shani aka i juguyabaga n'o de ye al-As bin Wa'il huwa al-abtar ale de kɔtigɛlen don ka bɔ hɛra bɛɛ lajɛlen ma ko a ko k'e kɛra kɔtigɛlen don ka bɔ diɲɛ ma parce que den cɛman t'i bolo mɛ ale kɔtigɛlen don ka bɔ hɛra bɛɛ lajɛlen ma lahara dɔ a bɛna don tasuma kɔnɔ hali n'o ye den ba kelen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o bɛ fɛn ɲa ye wa a tɛ fɛn ɲa ye idan i ye ala ka taabolo ye kuranna kɔnɔ wa n'i ye kuranna jateminɛ nin caman de b'a kɔnɔ o la an bɛ taa taabolo mun kan o de ye limaniya jɔsen ninnu an bɛ mɛlɛkɛw ta kɔnɔ sisan ni ala y'a kɛ n'an banna o la darsu laban dankari mun kɛra mɛlɛkɛw la sahabaninaw fɛ an b'olu fɔ teliya bolo ma ka tɛmɛ silamɛw k'a dɔn k'a fɔ nin fana bɛ yen n'u ye kumakan in mɛn u b'a dɔn k'a fɔ sababa tɛ idan an bɛ taa nin taabolo in kan mɛlɛkɛ minnu filɛ nin ye Allah subhanahu wa ta'ala tellement ko ka bɔ ala bolo ala y'u foroba wele ka tila k'u kɛrɛnkɛrɛn o foroba wele ye jumɛn ye an k'o tɔgɔ de ko mɛlɛkɛw
mais ala yu wele togo were la qur'ana kono munte melekew ye o ye togo duuru ye darsu temene an y'o fo ame segaka ala yu wele ko ar-rusul ko melekew ye cidenw ye allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas ala ko ale be sugandili ke melekew ni adamadenw na k'u kɛ cidenw ye idan ala ye melekew wele k'u ye cidenw ye nin ye foroba tɔgɔ ye meleke bɛɛ bɛ dɔn nin kɔnɔ minnu bɛ ci kana adamadenw kɔlɔsi minnu bɛ ci k'i ka baaraw sɛbɛ minnu bɛ ci kana ala kosuma bɛ kɛ yɔrɔ min na kan'u sigi ye k'a lamɛn minnu bɛ ci jumadɔnya fɛ yanni alimami ka yɛlɛ minbaru sanfɛ n'u bɛ mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛ minnu bɛ ci ka adamadenw kɔlɔsi minnu bɛ ci ka denyɛrɛnin kɔlɔsi k'a to a ba kɔnɔ ninnu bɛɛ bɛ ci k'u bila baara dɔ la ala ko melekew ye cidenw ye idan kelen o kelen bɛ o cira ka taa baara dɔ la i n'a fɔ an bɛ n'u ka baaraw dɔn kɔfɛ insha allahu taala a tilala k'u wele ko asafara an ko safara o ye minnu bɛ ala ni a ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ arabukan na ambassadeur o tɔgɔ de ko asafir ambassade tɔgɔ ye asifara idan ne b'a fɛ ka taa jamana mun na n'u ka lasigiden bɛ yan est ce que i bɛ avion ta dɔrɔn ka taa ten wa i bɛ taa mun de kɛ i bɛ t'u ka ambassade la ka taa mun de ɲini wala n'i taara u ka jamana kan i sera u bɛ mun de filɛ ti ka visa de filɛ wa o la u ka lasigiden mun bɛ yan o de bɛ aw ni u ka jamana cɛ idan melekew de bɛ anw fana ni ala cɛ est ce que tɔgɔ in faamuyara a faamuyara tayib ala ko kiramin barara bi aidi safara kiramin barara a tɔgɔ sabanan o de ye aljunud kɛlɛkɛdenw allah subhanahu wa ta'ala a ye melekew wele ni nin tɔgɔ in ye kuranna kɔnɔ yɔrɔ caman allah subhanahu wa ta'ala ko yɔrɔ dɔ la wa anzala junudan lam tarawha badiri kɛlɛ dɔn ala ko a ye melekew jigin minnu bɛ jihadu kɛ silamɛw nɔfɛ k'a sɔrɔ silamɛw m'u ye kira ka sahaba dɔ radiyallahu anhum a ko badiri kɛlɛ dɔn ale kun bolila kafiricɛ dɔ nɔfɛ o bɛ ka boli ka taa ale fana b'a nɔfɛ a y'a ka bamuru kɔrɔta k'a b'a kantigɛ ale ɲɛ b'a la a kantigɛra ka bila dugu ma mais a t'a don mɔgɔ min y'a kantigɛ a m'o tigilamɔgɔ ye kira sallallahu alaihi wasallam a ko ala ye melekew jigi bi dɔ in na minnu ye silamɛw dɛmɛ kɛlɛ la ala y'o fɔ an ɲɛna suratu ali imran kɔnɔ ani suratul anfal la ko ala b'an dɛmɛ ni meleke ba 30 ye walima mun ka ca n'o ye ala y'u wele yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ kɛlɛkɛdenw don a ko wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu mɔgɔ si tɛ ala ka kɛlɛkɛdenw hakɛ dɔn fo n'a kɛra ale allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ tafsiritigiw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko junudu rabbika ay malaikatu rabbika o ye ala ka melekew ye a tɔgɔ sabanan o de ye almala'ul a'la minnu bɛ sanfɛ ka sabu kɛ u dagayɔrɔ ye sanfɛla ye n'i y'a ye u jiginna baara dɔ kama i n'a fɔ anw dagayɔrɔ ye dugumala ye mun mana yɛlɛ a yɛlɛnna fɛn dɔ kama a tɛna to yen dɛ a bɛ jigin ala kɛra yɛlɛnna sallallahu alaihi wasallam fɛn dɔ kama a kelen k'o sɔrɔ waati min na a jiginna ka sabu kɛ a dagayɔrɔ tɛ yen ye ala y'u wele ko almala'ul a'la la yasama'una ila almala'il a'la wa yuqdhafuna min kulli janib a foroba tɔgɔ duuruna ala y'u wele ko al-ashhad serew al-ashhad ko serew
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد سروا باف الله ردو هؤلاء الذين كذبوا على ربهم نون ده مغيمون يقولون تيك هذا ألالا مغيمون يقولون تيك هذا ألالا لا ردو ملكه بافو كرساني كرسا نون ده يقولون تيك هذا ألالا كتجيه كنو ألا لعنة الله على الظالمين ألا كدنا به تنيوني كلاوكا منو يقولون سر ألالا إذن نية فربطوي الرسل السفرة الجنود الملأ الأعلى الأشهاد ودوري ما يكفي الله سبحانه وتعالى أي دوتا وتغمة كو كرنجره وجورو كما أنو كبارو كما جم سجى ملك الدور تغفو والما وورو من سبتيرا ملك وورو تغو على منو ولا وتغما ملك وورو من سبتيرا ده كسي تغو دو بامولو يباسرو سبتيلنته ملك وورو جم سجى توفاينا على منو توفى قرآن كنا والما كرا منو توفى صلى الله عليه وسلم درامه أها أني أدو غفا بدم نولاو ميكائيل أها ملك الموت أها إسرافيل أها ما شاء الله تادوني جم سكا دو فراغا أي ناني فو منكر ونكير أها دو ربي مالك خازن النار نين تو ورين ني سبتira dallu ben bela jana meddo werebe amma dallu surala qur'ana kono ma sura kono hadisa kono anta ga fo meleke todo me meleke bannu munun to donen ko sobe o yesabay ule kafsani meleke to bela jele ina fo ciden durube ule fana kafsani ciden bela jele إذن ألا يواتو فساني نغوين كيورو فساني نغوين كمغو فساني نغوين وهلا يملكو فساني نغوين ألا يفسمانتيا ممكن موني أنغا سونو تاين من نفسنا بلا جلين ويجمع أني ميكائيل أني إسرافيل سنين ينغلي ممبي mun ne y'a to ala ye nu fisaya ka tɛmɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kan bita in an bɛɛ de b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ a tɛ to mɔgɔ kelen bolo dɛ jibril mikail ani israfil nin saba in ninnu de ka fisa n'a bɛɛ lajɛlen ye ninnu de tɔgɔ fɔra ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan mun de la ala ye fisaya ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan mun la ala yu fisaya aw dowre fana be ala naka joni ñogon ce melekul mawti te ala naka joni ñogon ce saya meleke iya do o taniga sey chama gede ani ala ce de me o mafo munu fisara ka da baba kale ulut ale tolla amesra lenye ante sra lenye amme besra wonya de anga no faraka ngo boala ango to kerefe ala kan no cheja doni oteya tayib ni sabai ala yuf se kateme toka sira flafa kira sallallahu alaihi wasallam nak min nafila selike shufa kum do mun kala seli damnela kafu allahumma rabb jibrila wa mikaila wa israfila fatira as-samawati wal ard ntige ala imu ye jibrila da ka mikaila da ka israfila da ko fa baka duwa to tukola jakira ya do gafon ni sabay ne gafsana to bela jele mais pour ganga don mun la uf sayara namu ka bara don ante soko do
نيورينا أمدو فلسفة كنا دوني فيلسوفي كنا دوني ودي فهم نيوافقا فهم سمانتيا دو فيكم فين يرد دوفلو أنا كبارا دا بارا موابولا نيو دون ربا مويادو سيدا جبلا كبارا يجمع وحيو aha ala ka sharia ale be jigino ye est-ce que am se ga balo ka sura ala ka sharia kuntewa an se ga balo balo ci ko nyumana tayyib o ye fulay aflana no de mikail ala ka bara jume bara jume sebe malala ay ka sanjigi anika falen fen fale idan balo kuberia be bobolo nale kuma jiga ngu te balo de angu me balo israfil ka bara jume ka buru fiye ala ka nace dana ni saba mu fleni don ba ko nunun kelen o kelen be balo do gulane mbula jibril alayhi salam alay wahyu dama kanana ka sharia o wahyu ne bato duskum be nyanama ya Qur'ana kala hadisa munu ni alaka sharia ba kono duskum men nyanamaya ni alaka wahide ko duskum makobe alaka sharia la kateme dumuni ni jika ni dumuni nge ka jimi chogo chogo ni alaka sharia ma faidu skuna itilafiya ala bi dhikri llahi tatma'innul qulub idan wahyu mumbejigi ni jibila bina nayi no do ye Qur'ana ne be ke sababu ye nawn duskum men nyanamaya ni Qur'ana kunte an duskum te ga nyanamaya am be lafiya mun kono same misri ngono ame hakili sigi mun kono mun de do ala ka Qur'ana ne do me mo do be fe mun bu bolo o te an shi bolo me wu ka sokono mal lafiya ka sababu ke Qur'ana noro ma do duskum kono o jibila tay Mikaila san kibariya ba ale de bolo ala ba fa ale de nyana san ga jigini ndugoina ba fo ala julle ka jigi ba fo ni hake ndega jigi abo jigi memeleke ba bolo munu ba de baraina kira sallallahu alaihi wasallam ako san kise wo san kise be na be jigi du kolo sanfe ala ba di meleke do de ma be na da aba ko shikata isamun jigini kam meleke do na kabla ala ka kabla roma ba bla ndor abi koshi aw meleke no hakika chade sankise be jigi ala ba di meleke do de man nimne tabla ni yorena abena da ndor ba koshi kata idan ulube ubale de me baraina no kera fale fo me fale ame balo kabola idan balo jumende glone mbale la du ko lo nyana mayali oglone mbala ni du ko lo nyana mayara fale fo nga fale jonne be balo onte balo ananga bagam be balo idan aleka bara ya kafsa manti ajran asabana no de israfil aleka bara ye kaburu fiye mana munana fatura ambe be kaburu kono nyumankela be ba fe alaka ni ya maria kaburu fiye anga wuli shekele kata ya rasul aljina kono alaka faroga idan naye buru fiye de amena nyanamaya bada nyanamaya no la har nyanamaya me o kadi jonne la mu'minu alaka faroga amandi kafiru la de idan nyanamaya saba duskunga nyanamaya obe jibril la bolo no de wahayi du ko la nyanamaya obe jombolo obe mikaila bolo israfila nyanamaya jumene bale bolo bada nyanamaya lahara idan nuka barawiye niuka bara don ibuka samantiya fana don idan anya famia munde la nunuf saraka tema bela jelenka oye alakira sallallahu alaihi wasallam akumbe akadwa udamna nin mo sabayin toy وكذلك الله سبحانه وتعالى توفى قرآن كنو لكن ألا يجون يجوف توفى قرآن كنو نين سبعينا فلا توفى قرآن كنو نين سبعينا كلمة توفى حديث كنو من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكالا
mikail ani jibril lo to fara ma israfil ale to ta qur'ana kono ale to nana anya harisa mufa allahumma rabb jibrila wa mikaila wa israfil ayni rafamiya idan nanyi meleke udoni chogola abanga limaniya jidi kumanam nani limaniya korola na farafarala ima ya allah subhanahu wa ta'ala jibrila bonya koso aye jibrila fana wele ni togo chamaye ama meleke to wele no ko jibrila fana kafsana to belajile ina fa kira fana kafsani nabi nyuman dure fana yi chogobuna dure ode nuh ibrahim musa isa kira muhammad sallallahu alaihi wasallam wille kafsana belajile wa alat lalaka kira fsayakati ma to belajilenka wa ala meleke sabay fsayakati meleke belajilenka katlaka jibril fsayakati meninto belajilenka ala jibril wile qur'ana ko ni to duruye jom saga do fanyona الروح an kunta damina to yere la folo jibril ala ya welo la folo طيب الروح ودلو جمي نزل به nko ninya ato dafa تنزل الملائكة أكون ملكه بجيكي يلا جبريل لا توكنا أبو كنا أكو والروح كون ملكه بجيكي ده ميكا دون ملكه من قصنا بلا جلنو جبريل وفنا بجيكي على بلكو الروح جبريل جيكني وبدو سكون يناميا ويتوفلنا يا سبحان الروح الأمين على جبريل ولي نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي أتودا فجأة مبين على ولي ننتظر فن الله أطلع لك ولي تغير لا تكوني وتوعي جميع روح القدس وانا يرجع مي ومن قرآن قرآن ده وأيدهم بروح القدس أيود من جبريل وانا حديث ويركنه كرا صلى الله عليه وسلم أكو إن روح القدس نفث في روعي أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأحسنوا في الطلب إلى ألا جبريل ولكو جبريل أني الروح الأمين أن روح القدس كابو يا جيرانا ولا نجبريل بين إني جمع كل سر لا كل إسلام يقول كو جبريل ولجوي وتكلم على يرجوي هذا أكيد أنا كم توك على كأكل من داما على كان سبتي هالسو إذن نيني ملكه فرباتو أني تو دوبينو منون كرنجرا نولي الله سبحانه وتعالى أكمل كنو أيو مانتو دوفو أنينا قرانا كنو نو مانتو نولو فاميرا أدولا أوبانغا لمانيا جيدي أبا كرا كرايا أمي الله سبحانه وتعالى دلي ألا كان لمانيا جيدي أو مانتو نو وكاتشان كوسبي أمين أندامغا أكما باولا ألا يمانتو قرانا كنو بالقوة والشدة كافو فنغبولا ووكاغله obe mun de yirila ikasirane munu meki koloshi nubi ka barala ukagele wa fanga fanabula obseki karabade adamade ala adamade mo yade ibn qayyim rahimahullah ako ala ka bonya ko soni adamade ni ay meleke dobla ube adamade nofe wa ubanga barade la
meleke dɔ b'i kini bolo fɛ dɔ b'i numan bolo fɛ u b'i ka baaraw sɛbɛn wa olu b'i nɔfɛ fo ka t'i fatu madama n'i baliguyara fo ka t'i fatu olu b'i nɔfɛ dɔw yɛrɛ fana b'i nɔfɛ k'i kɔlɔsi lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah a ko melekew bɛ minnu bɛ adamaden kɔlɔsi dɔ b'i ɲɛfɛ dɔ b'i kɔfɛ ala k'u k'i kɔlɔsi fɛn o fɛn na o t'i sɔrɔ mɛ ni ala ye fɛn mun latigɛ ye ko b'i sɔrɔ u bɛ bɔ i n'o cɛ o bɛ se k'i jogin a bɛ se ka juguman s'i ma wa a bɛ se ka k'i sata yɛrɛ an delila k'o misaliya dɔ fɔ yan i b'a sɔrɔ e bɛ mobili kɔnɔ walima i bɛ moto sanfɛ sa mobiliba dɔ bɛ na a bɛ mɔgɔw furan ka na se fo e ma mɛ e bɛ bɔ a la ala ye mɛlɛkɛ dɔ de bila i n'o cɛ fa tɛ mobiliba in na mɛlɛkɛ b'a minɛ a tɛ se ka s'i ma mɛ ala ko mɛlɛkɛ in ma ɲɛ nin sɛbɛn n ka jɔn ye a b'a sɔrɔ bɔ a n'a cɛ siga foyi t'a la a b'i sɔrɔ siga foyi t'o la waati la dɔw fana bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ b'i kɔfɛ a caman na a bɛ mɔgɔ faga mɛ ala bɛ kisi i bɛ se ka taama ka bɔ yiri dɔ kɔrɔ i bɛ bɔ ka dɔrɔn yiri in bɛ bɔ ka bin walima so bɛ bɔ ka bin walima dugukolo bɛ fara n'i ye mɛ i b'a sɔrɔ i bɛ bɔ a la avion bɛ bin n'aw ye mobili bɛ bin n'aw ye o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw mɛ ala b'a kɛ e bɛ kisi ala y'a latigɛ k'a fɔ mɛlɛkɛ in k'i kisi mɛ ni ala kun y'a latigɛ k'i bɛ to a la a b'a fɔ mɛlɛkɛ in ɲɛna bɔ a n'a cɛ fana b'i jɔ k'i filɛ foyi t'ale bolo ala k'a ka mun kɛ a b'o de kɛ a k'a kana mun kɛ a b'o to yen idan ninnu man ka baara la walima o t'an ka baara la anw minnu bɛ yan sisan n'an bɛ nin kɛnɛ in kan an dangalen don siga t'a la kira ko sallallahu alaihi wa sallam mɛlɛkɛ dɔw bɛ ala bolo olu ka baara ye ka yaala dugukolo sanfɛ ala kosuma bɛ kɛ yɔrɔ min na k'o dɔn o kɔfɛ u b'u sigi ka ala kosuma lamɛn n'u taara ala b'a fɔ n ka jɔnw bɛ cogo di wa ale ala b'u dɔn bɛ cogo min na a b'a fɔ mɛlɛkɛw ka kuma u b'a fɔ ala an taara sɔrɔ u bɛ kuranɛ kalan na ala an t'a sɔrɔ u bɛ wajuli la ala an t'a sɔrɔ u bɛ darisu la mɛ ala kun b'a dɔn u bɛ baara min na u bɛ taa an tɔgɔ fɔ ala ye wa an bɛɛ lajɛlen an fɛn o fɛn bɛ yan an k'a dɔn yanni darisu in ka ban u b'a sɔrɔ an tɔgɔ sera alahu subhanahu wa ta'ala fɛ nin ye ɲuman ye dɛ e tɔgɔ ka fɔ ala ye don o don o ye ɲuman ye dɛ wa u tɛ da o ma dɛ u ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ taa kalan kɛnɛw kan i bɛ kuranna durusi kɛnɛw kan i bɛ tafsiri kɛnɛw kan o bɛ kɛ sababu ye k'i ka duwawu denya jira mun de la o bɛ taa i tɔgɔ ani fa ni ba de tɔgɔ fɔ sanfɛ e sigilen bɛ yan i nana darisu in na mɛ i tɔgɔ bɛ fɔ ala ye i fa tɔgɔ bɛ fɔ i ba tɔgɔ bɛ fɔ karisa ni karisa den karisa ni karisa den wa est ce que fɛn ka ɲi ka tɛmɛ nin kan anw tɔgɔ ka taa fɔ ala anw ɲɔgɔnnaninw anw tɔgɔ bɛ taa fɔ ala ye don o don mun de b'o kɛ an ye wari de sara an ye fɛn de di ala ma mɛ an y'an dusukun kɔlɔ ala ye k'an ka baaraw bila ka nin waati in di ala ma wa nin waati ni darula tɛ silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka sɔrɔ yɔrɔ jumɛn misiri kɔnɔ dɛ o de ye an ka mɔgɔkɔrɔw ka laada ye an ka jamana in kɔnɔ yan fitiri safo cɛ ni darula tɛ dutigi ɲuman bɛɛ bɛ sɔrɔ yan de mɛ i bɛ taa dutigi lankolon de sigilen sɔrɔ balontan filɛ la sisan walima a bɛ fɛtɔn filɛ la wa ila dutigi ɲuman ni darula tɛ dɛ a bɛ yan mɛ ni darula y'a sɔrɔ baasi tɛ walima baara kɛcogo kama mɛ ni sera k'i ka baara bɛ nin ma kana fitiri safo kɛ misiri kɔnɔ o ye fɛn ɲuman ye an ka mɔgɔkɔrɔw ka taabolo kun ye nin ye wa kira ka sahabaw ka taabolo kun ye nin radiyallahu anhum wa ardahum nin bɛɛ lajɛlen mɛlɛkɛw bɛ na u b'an tɔgɔ fɔ ala ye jumadɔnya fɛ mɔgɔ minnu bɛ na misiri kɔnɔ joona lisi de b'u bolo u b'u tɔgɔ sɛbɛn ni alimami ko assalamu alaikum wa rahmatullah ka yɛlɛ minbaru sanfɛ dɔrɔn u b'a kuru u bɛ na nin dossier u fana b'u sigi u bɛ lamɛnni kɛ ni juma banna u bɛ taa nin dossier ka taa di Allah subhanahu wa ta'ala ma karisa ni karisa de nana yanni alimami ka mɔgɔ min nana o kɔfɛ i ka juma seli baraji b'i ye mɛ kana joona ani tɔgɔ ka fɔ ala ye e tɛ dɔ kɔnɔ u b'an ka baara la walima t'an ka baara la ni denyɛrɛnin b'a ba kɔnɔ ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka taa
uba garzige sebe uba shi sebe aka kunandiya aka kunangoya uba ka baara ube fɛn bɛɛ lajɛlen sebe wa uba kɔlɔsi ye fo ka taa a kɛ a bamuso ka a wolo mɛlɛkɛw bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi fo ka taa se nin ma idan n'an ye ninnu ka bonya dɔn k'a fɔ mɛlɛkɛw don u ka gɛlɛ fanga b'u la mɛ u b'a nɔfɛ waati bɛɛ lajɛlen a ka k'a siran idan ala y'u mankutu k'a fɔ ka gɛlɛ fanga dunkew don ya ayyuha alladhina amanu ala ko aw minnu limaniyara ni ala ye ka limaniya ni dɔn laban ye ka tugu ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam qu anfusakum a ye baaraw kɛ diɲɛ kɔnɔ ka kɛ sababu ye k'aw yɛrɛ kun kisi wa ahlikum an'aw ka denbaya naaran ka bɔ tasuma la tasuma mun waquduha annasu walhijara tasuma mun bɛ mɛnɛ ni hadamadenw ye ani fara ala ko alayha malaikatun mɛlɛkɛw bɛ tasuma in kɔnɔ ye ghilazun mɛlɛkɛ minnu ka gɛlɛn shidadun fangatigi don la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun wala an kan ka sira ala ɲɛ o kɔfɛ an k'a dɔn mɛlɛkɛ minnu b'an nɔfɛ u ka gɛlɛn fanga dunkew don n'o kɛra an t'an jafari ɲɛ ala sɔsɔ ɲɛ an bɛ ala deli ala k'an bɛ sababa ma Allahu akbar Allahu akbar صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه o mɛlɛkɛ ninnu ala y'u mankutu yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ u farisogo ka bon kosɛbɛ kira sallallahu alaihi wasallam kumana mun na an b'a Aisha ya ɲininka radiyallahu anha k'a fɔ walaqad ra'ahu bil sisan ne ɲɛsilen bɛ tilebi ma fɛn mun ye tilebi ye k'a ta duguma ka taa fɔ sanfɛ o bɛɛ lajɛlen ka tunun na o de ye saddal ufuq k'a ye Jibrila ye a b'a ni sankolo fan mun cɛ a y'o bɛɛ lajɛlen datugu a ka bɔ wa kaman 600 de b'a kelen na o bɛ mun de yira k'a fɔ ninnu ye ala ka danfɛnw ye danfɛn minnu ka bon
adamaden manga kulange kula ala yu mangutuni mangutu were kairana kafo udan chogo te kelenye bonya ni doyala jibril alayhi salam kaman ke mawrobalila do fana be kama fla do kama saba alhamdulillah fatir as-samawati wal ard ako ja'il al malaikati rusulan ala mu ye melekew ke cidenw ye kanaka kiraw ni nabi nyumawma uli ajniha kama mbula mathna kama fla bedula wa thulatha kama sawa bedula wa ruba' kama nani bedula yazidu fil khalqi ma yasha ala ko abe do fara do fana taka mu yajia wa jibril alayhi salam kaman julibala kaman keme woro yado kaman keme woro bale muna ani kaman fula be muna tekelede idan anga do gafo udan choko tekelenye bonyane doyala ina fa adama de wire fana tekelenye chego muna ala yu mangutu kafo uche kai udan choko kai uyenyena fana kai uyenyena kai idan yoro ina kuma dobe mogo bolo ube kulanga naye ko karsa ko ni ko adusu jalo ina fa ko meleke kulogere anto kuma me ha joni ya fa na ko fa meleke kulogere ndobe kina fa meleke kulogele ule kuma nyana monte walma dem sen fitina ma fa ko ko ni meleke ni ko ni meleke tede ay adama dendo tan nuyo kuma wiyo bambulo tendoro sino ni meleke do yebse gota ko meleke ni kashika meleke tede adama dendo wa meleke kulo gerente abe kulo kadi ala wu mangutu ku chekai udan chogo kai wa udafalendo fana allamahu shadidul quwa ذو مرة فاستوى أي ذو جمال نوي جبريل عليه السلام أكو علمه شديد القوى جبريل كلا الدنيا جبريل ميه فنغت تيجي فنغبالا ذو مرة أنا كفنغت تيجي أنا كبنيا أتشكين كسبه ابن عباس أكو ذو مرة ذو منظر حسن أيتشو أتشكين كسبه wala ala yu mangutu nini mangutu yifanaye ima suratu yusuf kono muso munu nuye yusuf fle yusuf ka chenya ko so we muneke munde usoro ube ka yusuf fle yu tege ni muriye ko fo we munde fo ko yusuf chega inafo melekew o yodefo قالوا ما هذا إلا بشر ما هذا بشر إن هذا إلا ملك كريم وكون انت آدم دي نيم ملك دي مندلا يوسف كتشنيا ولي أدو تقول غافو ملك وچغاي وي ملك ويا على يوم ذو مرة فاستوى وكو يوسف لن كون انت غاي ساده كون انت هذا ما دي نيم ملك دي إذن على يوم كافوكو وچغاي على يوم ور قرآن قرآني bonyai ani bara nyumanke ani fona sereya akobi aidi safara qur'ana yime meleke otega kono muni ye safara yube alani akan nabi nyuma nyonche kiramin fona serewdo barara bara nyumanke lawdo wala alawi yama mangutuni nafandai ako wa inna alaykum lahafidhin meleke bauka munum bau koloshi kiraman fona serewdo katibin sebenin kelawdo ni fana yu mangutu doye qur'ana kono ala yu mangutu
kafu be fendo ayu mangutuni doni kumana munako melekewuma inni a'lamu ma la ta'lamun ne ala be fendo aw te femundo o koro e ku fana be dodo me ala be mundo wuluto be la jelendo ala be mangutu kafu ku be fendo kurana aya wore Allah subhanahu wa ta'ala ko jibrila ka kibariyala allamahu shadidul quwa jibrila ay kera la dunya ale muye fanga gelentigie الإمام الطبري رحمه الله أكو علم محمدا هذا القرآن جبريل عليه السلام أكو جبريل عليه السلام على ذكر محمد لا دنيا قرآنين قرآن الدنيا ده جون الدنيا دو على كدنيا على كو أنزله بعلمه على قرآنين جينا يرك الدنيا ده إذا قرآن هجيب بيورو ني على نويا مغمي أبي دسكونا أبي كونغولا على يفهم باكيه ده ala ka doni ayo de faranyo ko dima ikijija iko doni fo mo yo kase ka famia iko doni wala mo yi wayire ka baraka nay aka ga sababu yake kishi la harado ala ka dondo de foite mun gafsani qur'anai wa foite mun doni kafsani qur'ana doni me an qur'ana kala na umbi an dogara an yire bolo ko foy man to ko fa nga qur'ana kala ika jashiliya de to ko fa qur'ana kalante mo be qur'ana kala ka ke fembe ko qur'ana kalande ya on to ko fa subhanallah est ce que an qur'ana valeur do ebe ka munu fle ka fa kulu be nyefe ulu fana be nyebo fe e ko ala la ku ngani qur'ana no ay e fana be ki la go ko qur'ana kalande to ko fa moriya ima qur'ana ndo halsa ibeni me on de dade kanga arabu kala nga dina kala ko de anto ko fe e munu ye fe were kala ulu blare ni munde che wa fe mu fana ya njashi kate mo beka aun dina kala naw surtout aun madrasa kala ndew aun qur'an durshilaw ni ala nyera kene munka ame mo were wude bonya kateme an yere ka konno nune intellectuel wi en ala che ala ka doni muma bela jele me ko ngolo kono mo were be so mo intellectuel kateme ka non kuma na no nune intellectuel wi e kun finde ya idan angal halay ni ne de aya yere do ya mo fana yan do ya wallahi nan joran place la me bonya mais na mo jam place la mo tambo ya de ni kera dina kalananye e ka bara hal ni tara bara were ke me ala e ka bara di makabon ne dina ko ne kala kunte kata fewere ke na ide ka lase mo ti bale ka bara were ke o sika ke masonye sika ke ewa ingénierie e sika ke commerçant sika ke bulla bara ke lay me ala ka dina mundirima ibo fana lase jago ya ta ka fi ga mata sakramo wal ma ke wajul ke no ifsa ke barakela ye ibika dina fana lase mais ka jo an yere la fo mo were jorana delega kisa do fo ma do fo nya fo yande wal nya fo rojma sandolan botola saudi ala kana vacances la bo ko are por kelena mbena chedo wal musodo do asafla musodo do la chedo do afwan mbena ma wati na inga passeport fle akoka goloke ko wire be tanga sigina sanwo sa be tanga sigina kuna utla ka bara imunde ngam ngonne ma bara soro meke police asale police de ngonne ma bara soro meke police e ko mu mana kuma ngede mana moy ene tara dina de kala e be nyini nga konne nana konne be mum barake ngonne ma bara soro meke police ay manga wuli fana manga wuli e karambe no ka chefu ya nana ka kera chugodi ko karamo ke ngoni ne manana kuma fo yana da ka ko ngaye nyini ngade ay nga passeport fle ko nawun tlala kalana kame tan nga segi muna kame mumbarake ngama ni mabara so meke policier ako meke de policier doya e ba nga ga bala ne kala ngelaw do ka bara no tlala kana mo kuna fona la ka dina ko la ngabana me ko ay nyini nga nya fa yana libe bara do mamuna ni mabara so mbe koy akera bolo mo le intara o sayele ma ala yembe nay gishekele na tuguni
aya paso ko ka wolo ka kara chugodi ko kelete bi de ay ngante kelekelawe ko tete so ngodi ngukuma imbe ni de nyeke me flabo ka daw idan ay nun kuma yefo parce que kuma yen toro aya fo ka damu neka ka sabu ko ubaye ka fo on te foye so te kono wallahi ministre muso do wati sera de ma miniti fladia ministre muso do nta to fo atara hijila sandola gouvernement fait madina kalandeu tondo bambolo ni hijido nana ambu waju amu ka bara bela jelenke antale maga hiji bane ayne ni modo wele docteur mamadou kumabeya ako aw ka bara mun filnaw benani aw ganin kece kun te bara no yade ko wallahi jamana kanga awure ko ni nimbara en kama kawbe nimbara mun nawteya mo chama be no ka hiji tenye kume mo te nindo nebe nindo ako wallahi ni nana conseil de ministre folo la mbala se femu meni ala ce mbola se nu ya mine nu ma mine fana barakana idan an yere da yere bobu dala na ya yere bonya mo ba mbonya ala ka mbonya ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على كما دوكم متى